Baarada min sigi kun ye ka jamana ka cakɛdaw ka baaraw kɔlɔsi jɛlenya kɔnɔ n'o ye bureau du vérificateur général ye ka kɛɲɛ n'a ka san tɛmɛlen sɛgɛsɛgɛli gafe ye min kɔnɔ majɛ caman yela foroba cakɛdaw ani sariya batobaliya foroba tiɲɛko la yaasa ka se ka jamanadenw yɛrɛ kunnafoni o sɛgɛsɛgɛli gafe kɔnɔ kumaw la dɔ ka bɔ yurukuyuruku la Canada jamana y'i tɛgɛ di Mali ma ka kɛɲɛ n'a ka projet min bɛ wele ko LUSEC min bɛna baaraw kɛ ni société civile jɛkulu ye ani bogotigiw fara musomisɛnw kan bawo a yirala ka fɔ ko yurukuyuruku bɛ dankari kosɛbɛ musow ka hakɛw la jamana kɔnɔ. A bɛ dankari kɛ musow la n bɛ misaliya damadɔn ta n'i ye kɛnɛya ta sira lajɛ i b'a sɔrɔ anw musow olu de ka kɛnɛyaso matarafali ka ca kosɛbɛ ka da muso yɛrɛ ka kɛcogoya kan. Ka da a ka muso de bɛ occuper den ka kɛnɛya kow la kosɛbɛ donc ni y'an ka kɛnɛyaso ta k'a lajɛ bi yuruguyurugu a bɛ secteur domaine bɛɛ kɔnɔ nka n'i ye kɛnɛyaso ta k'a lajɛ jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko yuruguyurugu ɲɔ ɲalen do ye kosɛbɛ donc muso kɔnɔna bagatɔ mana se n'u denw ye yen nɔ dɔgɔtɔrɔso la donc u bɛ taa sɔrɔ yuruguyurugu kɛlen bɛ ka dankari kɛ u ka hakɛw la hali kɛnɛya ɲuman a tɛ se ka las'u ma ka da yuruguyurugu taabolo ma n'i ye kalanko fana ta k'a lajɛ tuguni ayiwa musomanw an y'a jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko kalansow kɔnɔna na ko dantɛmɛ wale dɔw bɛ ta ka tɛmɛ yuruguyurugu sira fɛ ka ɲɛsin musomanw ma n'o ye an b'a fɔ harcèlement ye donc yuruguyurugu fana bolo o ye yuruguyurugu bolo dɔw ye donc o bɛ ta ka ɲɛsin musomanw ma a bɛ dankari kɛ u ka kalanko la hali ji sanuma ni yuruguyurugu bɛ i sen don o programme na a bɛ kɛ sababu ye ji programme mana na ko ka fourage sigi dugu dɔ la sisan nɔ yuruguyurugu mana kɛ sababu ye k'o wari dun k'o wari ŋanamu donc n'o jiko gɛlɛya nana a kɔlɔlɔ bɛ se mɔgɔ fɔlɔ min ma o ye musow de yuruguyurugu kɔlɔlɔ ka bɔ musow ma kosɛbɛ. O de kama musolakaw bɛna bila ɲɛma ni k'u sen don yurukuyuruku kɛlɛli la Mali kɔnɔ kanajɛnw ka ni bolodi ɲɔgɔnma baara min sigilen filɛ projet LUSEC ni ka Mali jamana dɛmɛ yurukuyuruku kɛlɛ la wulikajɔ caman bɛna kɛ u fɛ vérificateur général ale ka san tɛmɛlen gafe kɔnɔ kow la. Vérificateur général mana ka rapport di ka ban a rapport bɛ copie bɛ bila ka taa jamana ɲɛmɔgɔ fɛ copie bɛ bila ka taa primature la a bɛ bila ka taa assemblée nationale a bɛ bila ka taa cakɛda belebelebaw bɛɛ la ensuite a bɛ bila ka taa justice fana na donc justice fana b'a ka tɔmɔtaw ta la a bɛ lajɛ n'a sɔrɔ minnu kan ka ɲangi donc sariya justice b'a ka baara kɛ o sira fɛ. Mali ni Canada ka ni bolodi ɲɔgɔnma baaraw bɛna kɛ sababu ye ka jamanadenw lafaamuya yurukuyuruku kɔlɔlɔw kan yurukuyuruku bɛ se ka dankari fo ka taa se hakɛ min na manifin ka ɲɛnamaya la ani sɔrɔko bunakun kan ni baara in bɛna lawaleya Mali fan bɛɛ. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Banbara tɔgɔ la.